balma Joliba TV News Flabaw anga foli ani tan bi ka taganyeshin aw bere jele man sangaina amunu skime ka kuna fundi gafew olu lakali wati kono bamanan kana ambaw fo dante foli mina mali kono ani mali koka minye gafew ye olu be sebe dongo do kaseni wati ma membe talike ndene ka se jumado yawma ambi kene ka katika gafe no kono kuma lakali awye kuna fundi gafew bora chamambura bi amina alaje ka minu lakali awye ka jira ka fo fatide sebe bakurumbawla lesor amba damneni alaye akumana ayajira ka fanga député minumbe ni obe conseil national de transition mauko fo kuluye sharia douta mimbe talike nafuloko stratégie langa jamana konnala ku ye yelema do nafulo la minu kanga minu sonkera minu ma anga CNT député ou fait ajala ka fo nafulo nu chamambe minu mina yelema bado krenkrenya la anga jamana tabulu la sabu conseil na premier ministre kunye aka bara kuntena mfono et PAEG ajala ka fo ofana kuntlina de la nafulo minkanga do jamana la miye soroni musakawe ko yelema baduna ola sente mauya sharata kunungo amina kuma oka lesor konala ale lesor kelin kono ajale meka fo ko miye tashibla e jamana ka tashibla do kanyeshin gendarme ma duru minuni olu fatura bamachi wale sefe min kera kulukani ka ufeyeno ajala ka fo kunungo alamisa minye mali bela jile tashibla ke kanyeshin uma alabise ka daros mara kunu okera janambere mi flani da saram ka ufeyeno amina kuma o ka sisa nambura ino amido l'indépendant fana konala l'indépendant ajira ka fo ko francis jamana kuntigi ko ale kuma gelen taganyeshin krengeni langa ministre nyama docteur Shogel ko kala maiga ay la selimi ke jien kila tomba nyama ko maluela kodo Emmanuel Macron ka fola Shogel yeni kuma minu fo kanyeshin francis mako francis keleno ka ale i sembo ay bolo ale bolo wati mina bamanchi walo be sena o minye Emmanuel Macron ale koko ni mina fo maluela kodo kanyeshin olu francis jamana ma o minye ale indépendant kelen kono francis ka kele chekulu minnu be Mali la no e barkani o ka nona bla mimbi ani o ye général Etienne du Pérou ale kumana krenkreniala minye Francisca kele che minnu be ne olu be feka o ka minaun chekabo Kidal Tessalit ani Tombouctou ayajira ka foko sigoro minnu flene ni akanga to armée de bolo ko atina ke France bi isembo la PPO nga olu sigafte olu la général Etienne de Pérou ka fola ko armée na ajoro la halna sur la France ga kele tewteni roko fole nuna mi nouvelle horizon ale kumana ko jonya wale o de bi kala ka kosebe kay marala ni wati na krenela ko bafula be marala limana waliya min kerani bela jele aye bololo sanfe aye ma chaman de dabaliban kwa sera famau ka laje ka wulika joke ni koina ni koy mi seka bali tugumna note limanaw abeka se hake dola dola limanaw mi sigidala mawye bembaliya bi songana oni nyonche mi soir di bamako yi ajala ka fo soir di bamako konala bi ko mi Mahmoud Diko ka jekulu mimbe no baka hakilla ulla fasa no semasi ko ama koro minumbe inafo Isaka ujim ananywa na ko be seka ulu wele boje ne ka sabu ko semasi ka kuna fondisera mbe bololo sanfe ko ubika o jauta walma ka sebenu were ko ka kuna funu diaka minu ma ben fiu semasi amauma uyajira ka fona manye kuma dabla ko besonga Isaka ujim wele boje ne ka amina kuma ufana ka kuna fondisera soir de Bamako konna labbi sensi alekumana sensi ajira ka foko John the baby mime kuma anga terembarakelaw ulu togola imana laydu fenves tara terembarakelaw no chemino ye ajala ka fo ko laydu no shide te mimbe ka time ami domine ko bi ko terembullaw reta do bi u ko romina kata u joromina imana uninde kuma funu la bakurumba damado ye amina laje ka min wala abse ka famia soro ala chomina ami domine fasdi 7 fasoka fasdi 7 lesor ale kono imana akumana ajaraleme ka foko minyanga conseil national de transition no ye CNT député uye ku uye sharia douta sharia minu ni abe talike
yɛlɛma de do ka ɲɛsin an ka nafoloko taabolo ma san 2021 kɔnɔna la u k'a ma ko projet de loi de finance yɛlɛma min bɛ yen n'o kan ka don a la o baaraw de kɛra min ye CNT députéw fɛ a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu y'u bolo wuli a ko siratigɛ la o bɛ taa maa 106 la olu sɔnna maa kɔni ma sɔrɔ min ko o ma sɔn ni sariya kofɔli ma maa kelen de sɔrɔla min y'a yɛrɛ minɛ o ma fɔ ale sɔnna o ma fɔ k'a banna o la sa n'i ye jateminɛ kɛ minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka nafoloko kunna ale de tun bɛ ka nin sariya kofɔli in lafasa min ye CNT maaw ɲɛma a jala k'a fɔ yɛlɛma minnu filɛ nin ye n'a bɛna don an ka nafoloko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔna la yan nɔ an ka jamana wagandeba yɛlɛma minnu bɛ yen nɔ ni Alifu Seni Sanu ka fɔ la ale min ye minisiri ye min ɲɛsinnen don an ka nafoloko ma k'a bɛ kɛ a bɛ don da minnu fɛ o ye minisiri ɲɛma Sogɛli Kokala Mayiga ale ka baara boloda min bɛ yen n'o ye plan d'action du gouvernement ye yɔrɔ o ye jamana marabolo taabolo kura de baara yɛlɛmani kuraw ye ani hakilila kura minnu tara gouvernement fɛ n'a ma ɲɛ ko gouvernement ɲɛma ale ye yɛlɛmanibaw boloda jamana kɔnɔna la a ka kan fana nafolo minnu bɛ yen ni olu kan ka don nin da ninnu fɛ sigi ka k'a kunna wa yɛlɛmaw fana ka don a ko siratigɛ ninnu na o la sa minisiri ka fɔ la a ko ni jateminɛ kɛ sigi kun kɛra a ko yɛrɛ kunna conseil des ministres min kɛra min bɛ tali kɛ utukalo tile 11 san 2021 minisiriw sɔnna a ma a kun tora de a sariya in ka taa n'a ye députéw ɲɛma olu fana ka sɔn a ma ka kɛ sariya ye a jirala k'a fɔ CNT maaw kɔni olu sɔnna a ma kunungo a jirala k'a fɔ wa hali yɛlɛmani minnu bɛ yen i n'a fɔ ka foroba baarakɛlaw olu ka saraw ka bɛɛ lajɛlen dalakɛɲɛ ko baaraw yɛrɛ bɛ daminɛ yɛrɛ ni octobre kalo in satolama min ye foroba baarakɛlaw ye olu ka saraw di waati ko olu na a yɛlɛmani sɔrɔ u ka saraw kan a jirala k'a fɔ ko CNT maaw n'o ye députéw ye min ye sariya in ye an y'a fɔ ten kuma daminɛ na min bɛ tali kɛ ka a fɔra ko minɛn minnu bɛ yen n'o ye baarakɛ minɛnw ye ani yɛlɛmani minnu bɛ yen n'olu kan ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya projet de loi in na a jirala k'a fɔ sɔn kɔni kɛra a ma wa baara na kɛ n'a ye ko sariya wɛrɛ bɛ yen lesɔr ka fɔ la ko o fana taara CNT députéw fɛ o bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna la yan n'i ye dugukolo ko ta k'a lajɛ bi limanaw gɛlɛyaba don Mali kɔnɔna la a sera sa dugukolo ko sariya gɛlɛnw ka ta a kama walasa min ye dugukolo ye a kana kɛ fɔɲɔgɔnkɔ sababu ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de la kokura camanba de bolodalen don min ye sariya ye a bɛ fɔ min ma ko loi domaniale et foncière o fana taara CNT députéw fɛ kunungo min ye nin sariya kofɔlen ye a jirala k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka dugukolo kow kunna n'o ye ministère des domaines et du foncier ale fana de tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ka nin sariya in ka lafasa a jirala k'a fɔ yɛlɛmani minnu bɛ yen n'o olu bɛna don nin ko siratigɛ la ko n'a ma ɲɛ k'i bɛ dugukolo san walima i bɛ fɛ ka dugukolo k'i ta ye limanaw ko guichet unique n'o ye n'i bɛ dugukolo san wari bɛ sara yɔrɔ kelen de wa o guichet unique kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Bamako sigida 6nan kɔnɔna la an'an ka marabolo kɔnɔna la k'a fɔ de i bɛ taa dugukolo san dɔ fɛ walima maa caman dugukolo san yɔrɔ caman ko o bɛna dabila wa fana ko a ɲininen don maa minnu bɛ yen ni titre foncier provisoire b'u bolo olu ka u ka titre foncier provisoire ninnu k'a yɛlɛma ka kɛ titre foncier ye yanni san 10 cɛ o ye yɛlɛmani dɔw ye a jirala k'a fɔ fana min bɛ tali kɛ nin waati in na dugukolo ko limanaw i b'a sɔrɔ dugukolo kelen bɛ yen a feerelen don maa caman ma k'a sɔrɔ dun o tɛ sariya ye o de kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔw caman bɛ don dugukolo kelen na maa caman olu bɛ taa fɔ k'u ta don a jirala k'a fɔ lesɔr kɔnɔna la minisiri min tun bɛ CNT maaw ɲɛma o ye madame Danbele Madina Sisoko ye ale yɛrɛ bɛ an ka sirabako minisiri de kunna ale de tun bɛ ka a tɔɲa minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don dugukolokow ma ale de tun bɛ ka o nɔna bila ka se ka nin sariya in k'a lafasa Madina Sisoko ka fɔ la a ko n'i ye dugukoloko gɛlɛya ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ yan a ko i tɛ yɔrɔ si de lajɛ Mali dugukolo sanfɛ ko gɛlɛya tɛ dugukoloko la yɔrɔ min na
ko yoro kelen min be n'ale yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko maga kɛnde o dugukolo la wa ko ɲagami tɛ se ka don o la ko fana kɛra faama sigiyɔrɔ ye n'o ye Kuluba ye maa si tɛ se k'a fɔ bi ko Kuluba ko y'i ta ye walima Kuluba dugukolo k'i bɛ taa ɲagami don o la ko n'o tɛ i ye Mali dugukolo fan o fan lajɛ bi i bɛ taa sɔrɔ ɲagami b'a la dɔw b'a fɔ ko a ta ye walima maa fila bɛ t'i jɔ dugu kelen kunna ko u ta ye ka se ka o bɔ a la a jala k'a fɔ sariya gɛlɛnw de bɛna ta min bɛna kɛ sababu ye limanaw min y'an ka Mali dugukolo ye maa kelen dugukolo kelen o ka don ba la wa hali minnu bɛ yen n'o b'u yɛrɛ kɛ dugukolo feerelaw ye limanaw ko o baara o sigi bɛna kɛ a kunna a jala k'a fɔ CNT député maa 96 olu sɔnna o ma maa 4 olu banna a ma maa 2 bɛ yen olu y'u yɛrɛ minɛ a ko siratigɛ la an bɛ bɔ lisɔ kɔnɔ yanni an ka se ale ma an bɛ don min ye indépendant ale kɔnɔna la indépendant kumana limanaw indépendant y'a jira k'a fɔ min ye Faransi jamanakuntigi ye n'o ye Emmanuel Macron a kumana dɛ a ye Choguel Kokala Mayiga ye kuma minnu fɔ diɲɛ Keleya tɔnba ka jɛrɛba min kɛra kɔsa in na ni Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko Faransi jamana ye anw yɛlɛ yiri kan ka ju tigɛ n'an ye walima ka an to pan na ka i bolo bɔ an kɔrɔ Faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron a ko Choguel ma ko nin ye maloyala ko de ye olu Faransi jamana bolo bi a ye nin fɔ kunun alamisa septembre kalo tile 30 a ko maloyala ko do sabu Choguel min ye jalaki min ta ka ɲɛsin Faransi jamana ma ko min bɛ tali kɛ Faransi jamana ko a ye olu janfa walima ka u to boli la ka u cɛ ka bɔ u kɔrɔ ko tiɲɛna k'a digira olu la kosɛbɛ ko wa ko kuma minnu fɔlen filɛ nin ye nin Choguel Kokala Mayiga fɛ ko kuma ninnu ma bɛn olu ma wa olu tɛna jɛn n'a ye wa fana ko abile bɛ min fɔ ko nin bɛ se ka faamu cogo di gouvernement min yɛrɛ bɛ yen ni gouvernement do min ni a sigilen tɛ sariya kɔnɔ sabu ko coup d'état caman de kɛra Mali kɔnɔ a bɛ coup d'état 2 bɔ minnu tugura ɲɔgɔn na o gouvernement de sigilen don Mali marabolo de bolo bi ko munna o gouvernement masina bɛna fɔ k'a bɛ jalaki ta ka ɲɛsin olu Faransi jamana ma k'a sɔrɔ don olu bɛ Mali kɔnɔ la yan olu bɛ ka lakana sabati a ko misali fana bɛ yen nɔ olu ka kɛlɛcɛ min bɛ yen ni o ye Maxime Blasco ye o fara Mali kɔnɔ la yan ale tun tɛ dɔwɛrɛ la yan Mali lafasali kɔ ani bamanciya wale o kɛlɛli ko u bɛ se ka faamu cogo di min bɛ tali kɛ premier ministre min bɛ Mali kɔnɔ bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a ka nin ɲɛfɔli ani jalaki ninnu ta ka ɲɛsin olu Faransi jamana ma tiɲɛna k'a ma bɛn u ma dɛ wa ko maloyala koba de don ka ɲɛsin olu Faransi jamana ma Emmanuel Macron ye nin fɔ radio so min bɛ Faransi jamana yɛrɛ kan n'o ye RFI ye olu ka kunnafonidila Valérie Gas a y'a fɔ o de ɲɛna a kɛra surafana du dɔ senfɛ min kɛra jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan u k'a ma ko saison Africa 2020 Faransi u ka masakɛ dagayɔrɔ yɛrɛ la n'o ye Élysée ye parikaw fɛ yen limanaw an bɛ to indépendant kɔnɔ indépendant y'a jira k'a fɔ halisa ko min ye Faransikaw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan n'o ye Barkhane ko Barkhane ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min bɛ yan nɔ n'o ye général Etienne du Pérou ko yɔrɔ a fɔra kosa in na Faransi jamana fɛ ko u ka kɛlɛcɛw bɛ fɛ ka base minnu bɛ yen n'o ye sigiyɔrɔw ye minnu bɛ Kidal Tessalit ani Tombouctou k'u bɛ n'u kɔ don o yɔrɔ kofɔlen in na min ye indépendant ka kunnafonidila min bɛ yen n'o ye Abdoulaye Diarra ye ale de ye ɲininkali sɛmɛ u ka ni kɛlɛcɛ in na a ka jaabilu la a ko siga tɛ olu la bi k'a fɔ ko min ye armée Mali ye limanaw ko fanga b'u la bi wa a faamuya b'u la hali n'a sɔrɔla olu ye Kidal bila ka Tombouctou bila ka Tessalit bila ko armée Mali bɛna i jɔ a jɔyɔrɔ la ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu lakana o la sa ɲininkali minnu kɛra la limanaw a ka kumaw daminɛ la a ko force Barkhane ale tɛna i sen bɔ Sahel kɔnɔna lakanani la fiyewu wa Faransi k'a fɔ de ko Barkhane bɛna taa de k'u kɔ don lakanabaliya kɛlɛ la ko ayi o tɛna kɛ ko nka ko yɛlɛmani dɔw de don yɛlɛmani misɛnninw don i n'a fɔ Mali ni Faransi u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo lakanabaliya kɛlɛ la Sahel kɔnɔna in na ka taa se hali jɛkulu wɛrɛw ma i n'a fɔ force Takuba ani G5 Sahel ka taa se EUTM ECAP Sahel a n'a ɲɔgɔnna caman ko ani MINUSMA
ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sahel kɔnɔna in na lakanabaliya kɛlɛli la nka k'a fɔ de ko barikani kun ko k'a bɛ a ka minɛnw cɛ ka bɔ kidali ni tesalit ni tombouctou ko kɔni ye yɛlɛmani misɛnninw de don nka k'a fɔ de u bɛn'u kɔ don lakanabaliya kɛlɛ la o tɛ a y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ minnu filɛ nin n'o ye tesalit ni tombouctou ni kidali ye ko a bɛna to mali armée ani MINUSMA de bolo olu de bɛna sigiyɔrɔ ninnu ta ka lakanabaliya ka a kɛlɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa ko kɔnɔ saba min bɛ yen n'o zone de 3 frontières ye ko u bɛna u ka kɛlɛcɛw cari o yɔrɔ ninnu kofɔli ninnu fana na fo ka na se mali yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye tilebiyanfanw ye ko faransi ka kɛlɛcɛw u bɛna so yɔrɔ caman na walasa ka lakanabaliya kɛlɛ min ye kunnafoni sɛbɛn ye l'indépendant Abdoulaye Jara a ye ɲininkali min fana kɛ général Etienne Duperu a ko nin waati in na ko ni faransi y'a ka kɛlɛcɛw bɔ Kidal Tesalit ani Tombouctou ko ni bamanciya wale ko ni dɔ nana fara a kan ko a ko bɛna kɛ cogo di a ye jaabini min kɛ o la a ko ni o kɛra faransi jamana na fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ kɛ u na fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ n'a u ni mali jamana ani état major min bɛ mali armée kunna u n'olu na sigi ka kuma a ko bi ɲɛ cogo min na a n'a kɛ o cogoya fana na nka a fɔra dɛmɛ minnu bɛ yen n'o ye sanfɛkɛlaw ye ko olu na to senna ka an ka armée dɛmɛ u tilala k'a ɲininka tuguni ko nin waati in na ko kuma minnu bɛ sen na n'o ye mercenaires ka nali ye Russie ka mercenaires nali mali kɔnɔna la yan nɔ ko o ko bɛna kɛ cogo di a yɛrɛ ka faamuya ye jumɛn ye o la a ko ale bɛ maa kofɔlen minnu filɛ nin ye ale b'u dɔn kosɛbɛ sabu misali min n'a bɛ se k'o di o ye k'a fɔ kɔsa in na Centrafrique jamana kɔnɔna la ani Libi ko mercenaires kelen ninnu tun bɛ yen nɔ k'u ye tiɲɛni min kɛ yen nɔ ko o tɛ se ka fɔ ka se a dan na ko wa ko a maa kofɔlen ninnu k'u tɛ baara kɛ ni sariya ye wa u bɛ baara kɛ cogo min de ka d'u ye u tɛ foyi kɛ ni tiɲɛni tɛ n'o ye nin kɛnyɛrɛye cakɛda ninnu ye général Etienne Duperu a y'a jira k'a fɔ ko ni ninnu nana kɛ nafɛn tiɲɛ na ko olu ka jamana n'o ye faransi ye hakilila foyi tɛ olu bolo k'a fɔ u ni ninnu bɛna sigi dugukolo kelen kan ka lakanabaliya kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra ka o jaabiw ye a y'a jira k'a fɔ fana ko indépendant maaw ye ɲininkali min k'a la ko san 8 bi min ye mali kɔnɔna la yan nɔ ko don o don dɔ de bɛ fara lakanabaliya kan ko munna halisa kɛlɛcɛ dunan minnu bɛ yan i n'a fɔ barikani n'a ɲɔgɔnnaw fɛn sen tɛ ka bɔ lakanabaliya la a ko ala ye diɲɛ don o don da olu bɛ baaraw kɛ ko nka sanjikɔrɔ wɔsi de tɛ dɔn n'o tɛ ko don o don i b'a sɔrɔ jaabi minnu bɛ sɔrɔ lakanabaliya kɛlɛ la ko o jaabiw bɛ olu bolo wa k'a fɔ de ko lakanabaliya kɛlɛ olu bɛ k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn walima u bɛ k'u sen bɔ a la i n'a fɔ maa dɔw bɛ k'a fɔ cogo min na ko faransi jamana bɛ mali kɔnɔna la yan k'u tɛ ka lakanabaliya kɛlɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ko n'i tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la i tɛ se ka kɛlɛ cogoya dɔn barikani ka kɛlɛcɛw bi k'u bɛ olu ni G5 Sahel bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ni kɛlɛcɛ wɛrɛw i n'a fɔ EUTM ni ECAP Sahel ni G5 Sahel n'a ɲɔgɔnnaw ani MINUSMA u bɛɛ lajɛlen de bɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nka u bɛ se ka min fɔ mali faamaw ye o de ye k'a fɔ halisa bolodi ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn fɛ walasa bamanciya wale o de y'u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kun ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye Nouvelle Horizon ale ka fasidi sɛbɛn kɔnɔ Nouvelle Horizon kumana limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ nin waati in na ko min ye jɔnya kuma de bɛ yan nɔ ko ciɲɔgɔnya dɔw kɛra fo fagaliw yɛrɛ bɔra la limanaw o kɛra Bafulabe mara la n'i ye jateminɛ kɛ ko jɔnya kɛlɛ limanaw jɔnya ko kuma a cayalen don kosɛbɛ mali marabolo min bɛ yen n'o ye marabolo fɔlɔ ye kayikaw fɛ yen nɔ ko wale dɔ kɛra waleya min na a ye bɛɛ dabali ban kosɛbɛ limanaw ko maa dɔw bɛ yen minnu ni u taara bɛn u manifin ɲɔgɔnw de kan k'a fɔ ko u bɔnnaw ye jɔn ye wa u yɛrɛ ye jɔn ye u bɔra jɔn de la limanaw ni waleya min n'a bɛ senna Kayi mara la Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaw jamana marabaw kan ka wuli joona k'u sen don nin ko in na n'o tɛ jamanaw a bɛ ka taa ka maaw bolo da walasa a jirala k'a fɔ ko maafa wale min kɛra Bafulabe mara la araba tɛmɛnen septembre kalo tile 29 san 2021
k'a jira k'a fɔ sifinnaka dɔw minnu si tɛ tɛmɛ san 25 a dɔgɔyalen ba san 15 limana olu de jaw yera bɔlɔlɔ sanfɛ i b'a sɔrɔ dɔw jɔlen b'u kunna berew b'u bolo walima muru ka u lajaba sugu bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko u bana jɔnya yɛrɛ ma ko wale in kɛra Usubi Janjan ale filɛ nin Kayi mara la Bafulabe fanfɛlaw la ko maa dɔw de bɛ cɛmisɛnninw don limana u benna u sifinɲɔgɔnw de kan ka u bugɔli sugu bɛɛ lajɛlen fo joginniw bɔra a la limana wale in kɔni kɛra a jɔla k'a fɔ jɛkulu dɔw bɛ minnu bɛ hadamadenw ka hakɛw lafasa i n'a fɔ min ye jɛkulu min bɛ n'u k'a ma ko PVDH ni o ye plateforme contre la violation des droits de l'homme ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye hadamadenya danbe yɛrɛ de tiɲɛtɔ ye nin ye wa ko nin ye hadamadenw ka hakɛ o de tiɲɛtɔ filɛ maa minnu bɛ yen ni u ma bɔn ka taa bi u ka Bafulabe mara la k'a fɔ de ko jɔnya wale danbe a yɛrɛ ye a jirala k'a fɔ nin waati in na limana maa minnu ye nin wale in kɛ plateforme y'a jira k'a fɔ ko u ka bila sariya ka bolo kan k'a fɔ de ko Mali sariya de y'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka kan bɛɛ ye kelen ye n'i ma fisa n'i ye n'i bɛ se ka kɔrɔya n'i ye nka n'i ma fisa n'i ye jamana a jirala k'a fɔ Kayi mara la ni ɲɔgɔnna waleyaw de bɛ sen na tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ min ye jɔnya wale kɛlɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marakaw ka siyaw minnu bɛ Kayi mara la minnu ko k'olu tɛ sɔn jɔnya wale ma jamana ni ɲɔgɔnna lajabaw de bɛ ka ta ka da u ka bi nin waati in na misali min ye o ye k'a fɔ sɛbɛnnikɛla dɔ tun bɛ an fɛ yan n'u k'a ma ko Jala Konate ale ye nin kuma fɔ ko n'i ma fisa n'i ye n'i bɛ se ka kɔrɔya n'i ye dɛ nka n'i ma fisa n'i ye o de waleya kan ka kɛ bi walasa an ka jamana bɛ se ka kisi ka bɔ nin kɔlɔlɔ ninnu tɔɔrɔ ma kunnafoni filɛ an y'a bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ la i mana an bɛ don min ye Soir de Bamako ale ka fasebi sɛbɛn kɔnɔ nin waati in na ko jɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ Imam Mahmoud Diko ale tɔgɔ la n'o ye coordination des mouvements association sympathisant de l'imam Mahmoud Diko SEMAS ko an n'a jɛɲɔgɔn kɔrɔw i n'a fɔ Isa Kawjim ani maa wɛrɛw ko bureau exécutif min bɛ SEMAS tɔgɔ la limana k'u ye communiqué dɔ kɛ ka kangada gɛlɛn ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Isa Kawjim ma ani a baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Musa Sukuna ye ko ni maa fila in limana k'u bɛ ka SEMAS ka bɔlɔlɔ sira kunnafoni sira dɔw bɛ yen n'o ye Facebook ye k'u bɛ ka a ta ka u ka fɛnkolon baarakolonw kɛ n'a ye fasiri sɛbɛn ka fɔ la Soir de Bamako a ko nin waleya min kɛlen ye nin ye limana ko a bɛ sen na a mɛnna ko SEMAS ka bɔlɔlɔ di sira min bɛ Facebook kan a mɛnna ko Isa Kawjim ani Musa Suguna in ko u bɛ ka olu tɛ SEMAS kɔnɔna la bilen munna u bɛ SEMAS ka jaw walima u ka bɔlɔlɔ siraw k'a fɔ k'u bɛ kunnafoni di k'a kan o la sa SEMAS ka kunnafonidila min bɛ yen ni o ye Alibaja Amadu Diko ye ale ye communiqué min kɛ kunungo alamisa septembre kalo tile 30 a y'a jira k'a fɔ communiqué in kɔnɔna la k'u bɛ ladilikan de ta ka ɲɛsin ni maa fila in ma limanaw ko u ka u janto sabu ko u bɛ n'u ma dabila u bɛ taa n'u ye bɔgɔ jenini kan k'a sababu kɛ u bɛ fɛ ka SEMAS ka bɔlɔlɔ sira ka a ja tiɲɛ walima ka a ta k'a kɛ yɛrɛsagokɛyɔrɔ ye k'a sɔrɔ dun u tɛ SEMAS kɔnɔna la u bɔra SEMAS la a mɛnna u bɛ san kelen bɔ sisan walasa SEMAS ma ko fɔlen ni minnu ye nin ye u ko ladilikan de don sabu kuma bɛɛ u b'a ye kuma kolon de bɛ SEMAS bɔlɔlɔ sanfɛ ka camancɛ fanga maaw k'u dɔgɔya walima ka kuma wɛrɛw ta ka ɲɛsin u ma k'a sɔrɔ dun olu SEMAS ma olu ma a kuma fɔ yɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ maa min tun bɛ SEMAS yɛrɛ ka kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye Ahamadu Dungaye Mayiga ni ale tun ye dɔgɔyalima dɔw ta ka ɲɛsin Isa Kawjim yɛrɛ ma k'a fɔ ko numéro 10 don n'o ye mouvement de 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP kɔnɔna la o kuma fɔlen Isa Kawjim kelen de ye o Amadu Dunga Mayiga kelen sama ka bɔ SEMAS ka kunnafoni ɲɛma o bɔlɔlɔ kelen sanfɛ a jala k'a fɔ sama-samani kɔni b'a ko siratigɛ la bi
ko Isa Kawjim ale tɛ semasi kɔnɔ a ka foyi tɛ semasi la ani maa min bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'o ye Musa Sugunan ye ko u bɛ kangarida de k'u ye u ka semasi ka bɔlɔlɔ sira ye k'a to yen pewu ka foyi tɛ a ko la bi Suwadi Bamako de y'a fɔ dɛ limanaw ale Suwadi Bamako kelen in kɔnɔ ko min ye Sumelu Bube Mayiga premier ministre kɔrɔ yɔrɔ ale bɛ kaso la nin waati in na a ka lafasaliba minnu bɛ yen ni o ye a ka politique tɔn Asma CFP o sifinakaw ana kɛ olu tun bɛ fɛ ka taama dɔ boloda ka Sumelu Bube Mayiga ka lafasa ana kɛ taama in ko a balila Bamakɔ gouverneur fɛ walasa Asma CFP u sɛbɛkɔrɔ dimina nin kuma in na kosɛbɛ u balilen kɔ taama in na k'a sɔrɔ dun u yɛrɛ ka fɔ la ko olu balila taama la ko nka yamaruya dira jɛkulu dɔw ma ni o ye mouvement yɛrɛwolo ko septembre kalo tile 22 don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seli don ko yamaruya dira olu ma olu ka wulikajɔw kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la yan ko k'a sɔrɔ olu Asma CFP olu balila u ka taama la meeting dɔ k'u kun bɛ fɛ k'o kɛ ka ɲɛsin Sumelu Bube Mayiga ma ka lafasa u ye ɲininkali de kɛ u ye lettre dɔ ci Bamakɔ gouverneur ma lettre min kɔnɔna la u bɛ ka u yɛrɛ ɲininka de k'a fɔ yalima ko malidenw bɛɛ tɛ kelen ye sariya ɲɛma wa dɔ bɛ bali taama la ka sɔrɔ ka dɔ yamaruya taama la Asma CFP sifinakaw y'a jira k'a fɔ tiɲɛ na nin ma bɛn olu ma wa u bɛ min fɔ gouverneur ye o ye k'a fɔ a ye olu balili min kɛ u ka taama la k'olu ma kun y'a la wa a tɛ bɛn olu ma wa fɛn dɔ fana a bɛ n'a fɔ u ye u bɔ ɲɔgɔn na sariya ɲɛma k'a sɔrɔ bɛɛ ka kan sariya de yɔrɔ Asma CFP ma u ye nin kunnafoni di bataki dɔ kɔnɔna la n'o ye communiqué dɔ ye ka ɲɛsin Bamakɔ gouverneur ma kunnafoni filɛ an y'a bɔ Suwadi Bamako ale de kɔnɔna la limanaw n'an tora Suwadi n k'a fɔ le Sphinx an bɛ don ale kɔnɔna la teliya yɛrɛ la Sphinx a kumana limanaw Sphinx kumana ko nin waati in na an ka cheminots n'o ye terrain baarakɛlaw ye limanaw terrain baarakɛlaw u bɛ makɔnɔni na dɛ sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye min tɛ an ka terrain baarakɛlaw olu ka bi ko Société de patrimoine ferroviaire du Mali n'o ye cakɛda ye an ka terrain baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kalifalen don minnu na bi k'a bɛ san 2 bɔ nin waati in na a terrain bilali baara k'a bila sen kan o kuma fɔra nka limanaw ko hali sini maa t'a dɔn terrain bɛna wuli don min na layidu caman taara cakɛda min filɛ nin ye n'o ye Sopafɛr ye baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo n'a ɲɛmaya bɛ Isufu Mayiga bolo a jala k'a fɔ nin waati in na maliden caman de sigilen don limanaw ka nin layidu ninnu kɔnɔ minnu na a sen tɛ ka bɔ a sira ma bi a jala k'a fɔ kabi coup d'état kɛra fo ka se sisan ma coup d'état fɔlɔ min kɛra san 2018 kana se nin waati ma limanaw a jala k'a fɔ maaw ye terrain kunkolo fɔlɔ minnu ye ni o kuma fɔra ka donni ni bala ta k'a fɔ ko terrain bɛna wuli kokura nka limanaw a jala k'a fɔ miliyɔn caman de donna a ko siratigɛ yɛrɛ la nka a jala k'a fɔ hali sisan min ye an ka terrain baarakɛlaw ye olu sigin bɛ ka layidu in makɔnɔ layidu in sen bɛ ka don ba la a dun jala k'a fɔ terrain baarakɛlaw limanaw caman sigilen don bi a kɛɲɛ foyi de t'u kɔnɔ terrain dun n'a ma boli olu fana tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ an bɛ fasiri kuncɛ teliya la ni lesɔr ye limanaw lesɔr kumana a jirala k'a fɔ ko an ka finitigi minnu bɛ yen ni n'o ye gendarme ma 5 ye limanaw ko jamana ye tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma walijugu min taara ka ɲɛsin u ma kolokanikaw fɛ yen nɔ ko jamana ye tasibila kɛ ka ɲɛsin nin gendarme ninnu ma minnu binna faso ye a jala k'a fɔ an ka finitigiw minnu ni olu tora septembre kalo tile 29 araba tɛmɛnin kolokanikaw fɛ waati min na u bɛ ka cakɛda dɔ ka minɛnw olu sɛnsɛn ka taa ni u ye a jala k'a fɔ an ka finitigi ninnu min ye adjudant chef Achille Isaka Dambele ani marshal des logis chef Mamadou Diko marshal des logis chef Moussa Sangare ani marshal des logis Ali Wedrago fo ka taa se min ye marshal des logis Mamadou Alimu Diallo ni cɛba 5 limanaw olu de tora walejugu la bamanciw ka walejugu min n'a kɛra Sebabugu ani Kuala o ni ɲɔgɔn cɛ Kolokani mara la ko jamana ye tasibila ani waleɲuman dɔn limanaw u ye min kɛ faso ye o taara ka ɲɛsin u ma
u ka dayɔrɔ laban o kɛra Amdalaye kaburudon ye sudon olu kɛra min ye u somaw ani u teri finitigilakaw olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɛnɛ ka ye limanaw a kɛra misimisigi ani hinɛtɔ ko dan ye a jala k'a fɔ maa duuru in min ye u ye jɔyɔrɔbaw de kɛ Mali armée kɔnɔna la waati yɛrɛ kama an bɛna a jɔ yan nɔ an sera ka min sɔrɔ ka lakale aw ye bi limanaw an ye sɔrɔ lesɔr kɔnɔna la k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe kuraw bɛ bɔ an b'o lakale aw ye Ala ka Mali ja a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ